la deputada. Wakala ma ni yɛrɛ tun la sika la ale yɛrɛ kɔrɔba kɔnɔ a y'a sɔrɔ mɔmadi to a bɛ farasi na yɔrɔ ye mɔmadi to ka fara yɛrɛ la yɔrɔ la wari yɛrɛ kɔnɔ olu b'a mɔle olu yɛrɛ b'a mɔle tɛmɛ olu bɛ fɛn sɔrɔ wa mɔgɔ de sɔrɔ na yɔrɔ yɔrɔ tu ka mun dɔn sabu jɔn de b'a ye
parte, con el sol, a las 3 de la tarde, corriendo de lado a un hijo de puta porque era el único de la